Bisimila Hôtel Lafia la niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. El Haj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de do ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de do a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ do laadiri do baarakɛla do faso kanuna do miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen do k'u jɔ bi an bɛ ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mukadamba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyan zora kono nana anga na nyan nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana fantan
naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min. So oye ale ye san 60 ani kɔ maaw k'olu ta nisɔndiya kɔnɔna na ka taa n'u ye Air Burkina bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la baara kɛcogo o ye waso bɔ bi ko in na min ye Air Burkina ye a ma dan o ma koyi nin waati na ni maa min b'a fɛ sa ka bɔ Bobo Julaso ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Abijankaw fɛ yen o taa ni ka segin o ye 50,000 ani 2,300 ye o bɛ kɛ Air Burkina ale fɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Bobo n'u b'a fɛ ka taa Abijankaw fɛ yen u ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min Air Burkina a ma dan o ma koyi sigiɲɔgɔnya ɲuman kɔnɔna na maa caman bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ donitaw kɛ min ye Air Burkina ye doni tali hukumu kɔnɔna na sa o kɛlen don ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi i bɛ fa o fa n'i b'a fɛ k'i ka doni bila ka taa Air Burkina bɛ se yɔrɔ min Wagadugukaw fɛ yen don wa Bobo Julaso don wa Bamako wa Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ani Dakar i dan ye ka nɛgɛjuru sira k'ale kɔngɔ i bɛ se ka 70 k'o dasi min ye 0 fu ni 1 72 u ka bɔlɔlɔ sira fana o bɛ frɛtiko ale ta na sira fɛ maa minnu b'a fɛ k'u ka donibaw ta ka taa Wagadugu ka taa Bobo Julaso Bamako Niamey Abidjan Lomé Cotonou Accra ni Dakar Air Burkina ale y'aw jigi bɔ sabula min ye sigiɲɔgɔnya ɲuman o pankuruso o ye Air Burkina ye san 60 min ye baara ye a kɛcogo a ɲɛnen don u bolo nin waati in na. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw anan filɛbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ bi ye tarata ye mars kalo tile 11 san 2025 sunkalo ale fana tile 11 tile 10 fɔlɔ ala y'o timɛko ɲuman yira an na ala ka sunkalo tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Keba Jalo sɔgɔma in na an ka babu bɛna tali kɛ kumaba minnu na olu de filɛ nin ye maliyɛn minnu bɛ kɔ ka Keba taa ni ka segin bɛna bɔ u ma
i dan ye dɔrɔn ka 3w point diplomatie md n'i y'o ci i bɛ point kɛ ka gouv kɛ ka point ml kɛ bar vitrine ka tila ka bar kɛ tuguni ka point kɛ kiba o la i bɛ taa kɛnɛ min kan ye i yɛrɛ b'i sago n'i dungo la sa papier ko la nka an ka nka fɔ dɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u k'a gosi a kan fɔlɔ k'a lajɛ a ko bɛ cogo min u ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ an ye yanni tile fila in na to i ka tila k'a mɛn ko a tɛ foyi ye ko nin tɛ mɔgɔ foyi ɲɛ an b'a ɲini maliyɛnw fɛ minnu bɛ kɔ kan u ka taa fɛn in sanfɛ an yɛrɛ kɔni donna a kɔnɔ an y'a lajɛ nka olu minnu fana bɛ kɔ kan keba olu de ta y'a latika ye i mago b'i ka passeport la o i mago b'i ka wolosɛbɛn na o sɛbɛn minnu bɛ yen n'i bɛna na baara kɛ n'o ye i bɛna dugutaga kɛ n'o ye o a bɛɛ lajɛlen de bɛ nin bɔlɔlɔ sira in fɛ sisan kɔni n ka yɔrɔ ka jan nin bɛ n na o nɔgɔyara ko la ala barika la maliyɛn maa 147 olu bɔra alizerikaw fɛ yen u seginna ka na pano sigi hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ale ka musaka ko min bɛ yen n'o kɛrɛnkɛrɛnnen don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma keba u taara pano sigi odɔnto la i bɛ odɔnto yɔrɔ dɔn wa i b'a yɔrɔ dɔn wa u bɛ mun baara kɛ wala cɛ i yɛrɛ i bɛ ka ɔnzɔn ko ni babako maintenant ye bon odɔnto bɛ yɔrɔ jumɛn cɛ non sisan i ɲɛ yɛlɛla gawa suwalen non i ɲɛ yɛlɛla sisan bon primature kɔrɔ yɛrɛ i b'a tɔgɔ kɔrɔ dɔn wa o ɲini n b'i to yen k'o ɲini primature kɔrɔ tɔgɔ kɔrɔ ni primature kɔrɔ ye koba minnu kɛ ka tɛmɛ t'o ɲɛɲini yaasa k'an ka wolomasiri tabaw ka se k'an ka kɔrɔlenw dɔn an bɛnbaw ye mun kɛ ka tɛmɛ Burama Sumano ale n'olu ye baro kɛ an da don la Faliyakaw ka Alaji Keyita ale taara Faliya kunu CIC o bɔko 7nan baaraw fana kɛra farikolo ɲɛnajɛ ale kungun n'a ɲɛɲɛ keba ko ka farikolo ɲɛnajɛ banaw bɛɛ lajɛlen furakɛ ale fana états généraux labɛnw bɛ senna ministre ni ko ɲɛnabɔbaw ye ɲɔgɔn ye kunu ani farikolo ɲɛnajɛ bolofara minnu bɛ an fɛ yan an na an da don nin bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na e ka wuli ka jɔ n'i ka cɛsiri kɔnɔna na bɔlɔlɔ siraw olu fɛ. Keba il faut qu'il wale ɲuman dɔn Bilangɔrɔ ale tɛ ɲɛti gwa dɛ Keba anw ka jamana Maliba kunu Mali ni bi Mali Keba Mali min ni a ye mara caman dɔn k'a daminɛ Wagadu la ka na se Manden ale empire ma ka tɛmɛ Soso ale ni Kokiyaw Songoyu ka taa se Bamananw taw ma Sikaso fangaw Samori fangaw El Hadji Umar Tal fangaw Keba nin bɛɛ kɔfɛ Mali jamana marako a kuma bɛ hali bi Keba ka taa an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli la ka na se bi ma an ka mara a ɲɛmadalen don a talen don ka kɛ min ye nanzaralakaw olu nana jɔnya jiri siri an na waati min olu tun bɛ baara kɛ cogo min halisa o kelen de bɛ anw dala yan misali Keba a bɛ anw ka faso cakɛda baarakɛla caman ɲɛna k'olu sago ni u dungo bɛ baarakɛyɔrɔ la min ka d'u ye u b'o kɛ maaw la a siramasuru ye mun ye Keba baarakɛyɔrɔ ka dɔgɔ bi k'i bɛ sɛbɛnni kɛ ka taa bila ko ministre b'a y'a ɲɛna kuma tɛ ko a ka kalan yɔrɔ ka dɔgɔ bi k'i bɛ taa i mago ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'i yɛrɛ ma wuli k'i jɔ ni m'i cɛsiri k'i bɛ lamɛn yɔrɔ ka dɔgɔ bi ko maa bɛ t'u kungo fɔ yɔrɔ min na u b'u ɲɛjɔ yɔrɔ sɔrɔ yen k'a fɔ ko alihamudulilayi ko an lafiyara Keba mara an y'a ta minnu fɛ olu y'a fangajala mara cogo min k'an girin cogo min k'an tontan k'an nantan cogo min kabini tubabu tile o kelenw de bɛ senna wa Keba i ɲɛ bɛ mankan caman na an ka jamana in kɔnɔ bi i ɲɛ bɛ mugan sara kɛlɛ caman na Keba sɔrɔko in de don sɔrɔ in nana cogo di tubabukɛ ale nana anw fɛ yan mara la Keba ale bɔra dugu wɛrɛ de la ka na gardi dira ale ma
ka tobilikɛla di a ma ka dumuni tobila d'a ma ka sojɔsila d'a ma ka yɔrɔ baarala d'a ma ka mɔgɔ d'a ma min b'a mobili ta ka mobili boli ni a ye keba o tubabu kun bɔra fo yɔrɔ jan ne kana k'a nana baara la anw fɛ yan kana anw mara k'an ka tɔnɔ ta ka taa n'a a ye o tubabu taalen o bi na bi keba ministre kelen ta garde corps b'a bolo chef attaché b'a bolo chef de cabinet b'a bolo secrétaire général b'a bolo conseiller b'a bolo secrétaire particulier b'a bolo keba i ka taa gouverneur ta olu fana b'o cogoya kelen na unu donfinu ka maaw jasiran mara min ni tubabu y'a kɛ ni fangajalan ye keba o mara kelen de bɛ hali bi tubabu tun bɛ taa n'a ta tɔnɔ ye nka anw bɛ ka marajalan kɛ k'a tɔnɔ cɛ ka taa n'a ye an ka sow kɔnɔ fandanw ɲani yɔrɔ filɛ nin ye keba ye ni nafa min ye tubabu médecin min nana ka na jigin Bamako yan ka mɔgɔw furakɛli kɛ n'u ye siso d'a ma ka mobili d'a ma ka cuisinier d'a ma ka tobilikɛla d'a ma ka furakɛlikɛla d'a ma ka tila ka mɔgɔ bila kɔrɔ min bɛ yɔrɔ yira la o kelen de bɛ ɲɛmɔgɔyaw bolo bi keba a n'a nafa n'a musakaw anw ma se ka an yɛrɛ bɔ o de la k'a fɔ ko anw bɛnbaw ye mara kɛ anw ye wagadu kɛ anw ye kunbisale kɛ anw ye kokiya kɛ anw ye sɔngoyi kɛ ka tila ka Tɔnbukutu ni Segu ni Sikaso k'olu bɛɛ kɛ ka tila ka Babɛnba fangaw ni Samori fangaw kɛ keba ko anw ma se ka mara sɔrɔ min bɛ bɛn an ka jamanadenw ma min ni fangajalan tɛ kelen ye k'u nimisi wasa fo bi an kan k'an yɛrɛ ɲininka dɛ gɛlɛya yɔrɔ min b'a dɔn an taara kalan min kɛ o kalan o bi bɛn min ma o labɛnna k'o don an na de e m'a ye maa si tɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ ni kalannen tɛ n'u bɛna jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma kɛmɛ o bɛ mun de fɔ k'i ka na ni mun ye CV kɔrɔ ye di k'i ye mun kɛ ani sera ka min latigɛ diplôme min b'i bolo kɛmɛ anw ko kɛnɛjalan kan i bɛ se min na i k'o yira anw na anw bɛ lafiya cogo di an ka mara a bɛ cogo min na bi n'i ye gouverneur ye dɔrɔn i ja bɛ tigɛ i ye commandant ye i ja bɛ tigɛ i ye juge ye i ja bɛ tigɛ i ye fɛn fɛn i ja bɛ tigɛ fantankɛnin bɔlen togoda la keba a ka sɛden 3 b'a bolo a bɛ n'o feere ka nafɛnw san ka segin ka taa a ka togoda la a bɛ don duguba kɔnɔ yɔrɔ min na gardikɛ b'a minɛ walima gendarmekɛ walima polisikɛ b'a minɛ ko vignette t'a bolo sɛ 2 bɛ minɛ cɛ la ka 1 to a bolo o bɛ da o fanga la cogo di keba o bɛ sɔn o mara ye cogo di o bɛ sɔn cogo di o kuma ma cogo di o bɛ jigi tigɛ min da o kan o bɛ jigi waro min da o kan ko maa wɛrɛ tɛ ka o k'a la dɛ a yɛrɛ faden a yɛrɛ baden a yɛrɛ sinji a yɛrɛ dɔ de bɛ ka o k'a la sabula ko bi ko fini bɛ ale kan na munna anw ka kow ti ɲɛ sɔrɔ keba taa baarakɛyɔrɔw la kɛ n bɛ misali suruman di ma an kana taa ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ président ma décision ta ko digitalisation a lawaleyali kɛnɛ ka bi a bɛ cogo di a bɛ ka kɛ wa a tɛ ka kɛ wa a bɛ ka ɲɛ wa a tɛ ka ɲɛ wa jɔnni bɛ k'a lakɔlɔsi o ye misali suruman ye fantan jumɛn bɛ wuli bi k'i mago bɛ faamaw la keba ko hali dɔ bɛ taa sɔrɔ k'i lamɛn o bɛ yɔrɔ jumɛn parce que bɛɛ bolo ale ye patron ye a chef occupelen don taa kana sini mon père e yɛrɛ ka ko ka gɛlɛ dɛ an y'a f'i ye ko directeur tɛ mɔgɔ reçoit bi maa si tɛ i bɛrɛbɛrɛ k'i lamɛn k'a fɔ an k'a lamɛn an k'a ɲɛfɔ maaw ye keba o t'anw ka baarakɛyɔrɔ sira adamadenya tin maanifinya an ka kow kɛcogo o bɛɛ lajɛlen tunnen don bi hali ala ma taa plantɔn bɛ maaw minɛ bi ka ɲɛ ka tɛmɛ an ka mara baara kalifalen don maa minnu na keba nin bɛɛ kɛrɛfɛ min ka jugu i b'o dɔn sigida dɔw la m'a fɔ yɔrɔ bɛɛ sigida dɔw la gouverneur juge préfet sous-préfet maire kuma dɔw la dugutigi ale ni sebe ni a nɔna wɛrɛw keba olu de kɛlen ka bɛnbɛnbɛn kɛ yɔrɔ caman na ka taa fasodenw juguya la bi fantan tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la sanubɔ denkɛ minnu filɛ nin ni mankan b'a la bi a bɛɛ lajɛlen ye nin de ye dugukolo talen don k'u di maaw ma u b'a tɔnɔbɔ ne ye maa wulila ka kuma u b'i minɛ k'i bila kaso la farabakaw y'u ta fɔ yan denso mɔgɔw bɛ kaso la narenakaw y'u ɲɛji bɔ yan keɲɛba ni sajola ni segu n'a tɔw bɛɛ lajɛlen segu yɛrɛ ta ka jugu kosɛbɛ bi keba maa kelen don ka taa usine sigi segu ka segu o mɔgɔw tɔɔrɔ maa si tɛ se k'i da don a la n'i da don a la ko cɛ in ko a ka farin
seba aye fanga anulu bolo be nyamolo ma shi tsega ko wa talanga izini msigile no yorom na mashima wuli ka ta laje ni mpele no wani mabega chiefo mawga sega lafia anga jamana nyemaw amba nyina ofe aka hakili to fandauna aka fanga sinsina o etlene ani ladriadi Président ibe baraka tuko mi kuluba afo iye mamunu sugandi uku jija ukaketi ministre uka bo bureau kono kata dugumana wala kata ko chien yenyini ka yedo conseiller te bouger ministre te bouger directeur te bouger mabu sagoke odongo alaje ke président décision minta keba dugu ko ina na kun daraw yere dama ma foy kunte boala nyama fa fe buina shi kunte boa nona wa olu nyogona chama me jamana fan chama fe bi ubeka mogo toro ubeka mogo degu Malien yerebe joro na aga famai Togo dala bi makari do keba alo do ngamboto Burkina demson do bora ube nega sola unana uyumine umuga turu politique kele amu nyini nga sebena amu nyini nga foila kuta kubla dro fo ma wala de welelike ka ko nyini politique ga soro ga sira ko kololo nya kulabla angongo anga mara koni oti warubo kwe oti sanubo kwe an dambe an tabia an kechogo anga o mara koni anga nga sogo soro ko sigi nga na onye kalange walikana kiba ame mundon walikante fantan kunfin jumenye kuyo tako gere mara kella kabini malika yerema horonya je fobi joro kele afoyena kuya di mogodoma ali sisa bara munu mega ke ko malika beni fenga sikati munu yetu abu kalanga oludro ne ba kono ni uyega to nunu faraga buge dafala ube bu wele ku nyininga fere jumema an yere bolo anga tabulo la anga dambew anga kaw anga ko kachugo anga ziri duambaw anga tabulo nyinema banunu anga sigi maratugo anga sinangu ya duamba nunu ni site do anga sebe ngono au ko anga lafia anga tanya anga sika anga sininge sigike maraka de yere abe somuma te somuma bobo de sinafo de mianga de kata se kado ni atobela jilema kiba flow ani bamanaw au tabiaw au tabulo aga ko katugo aga mogo maratugo na aga ko famia tugo ore kanga do aga sebe na yasa aga manifia ke ngana kera war kana kadima be wali jogo de tabi wali adike itsega lafia itsega tanye nindegu ne ba anga jamana kono ni marakeba uma mara fale anga tabulo na anga tabiaw la uye fen fenke ka anjogo do anga mogola antetanye kabini tuabu nana tuabu ye fen munun toya barabe ga kenulu de conseil des ministres conseil d'administration réunion de bureau directeur sous-directeur préfet sous-préfet maire adonata abolata dongo do fengele note ka bala tifale ukala eti dokera ame transition la akila siga fo chamangara jamana ngono ngakiba ya siga fo juma ka jabi dira mogo ka kauna iya koma segi juma ya nga kauna iye wele blale mogo mafale juma ko be kodo anga jamana kono ko dado na kola iye ma ba juma ye ko sigira do la ko be sega kodo nyino bo ko wele la iye ma juma ye ko mogo be so aye ka fo ko tiana ni karsa semaine ko ina manifia ko be ala adamadiya bala aga tabiyo bala am sega an sendo ni na nga be mamunu metu abukame munu inkala na ulde bena ke baba fo sisa ko kamena na concertation damine kata mawo nyini nga duguma concertation bo papier fara nga amena na region na amena na synthèse ke amatla tu nga awga to awga yira to de terme de référence ambolu ke am soraka mo nyini nga amitoni ndugulanga la uta recommandation ke atate mena système ba be kamena mo tame abela wale atugodi ate fo mawo yu dongana abu fo ka nyina bo tugodi obutami marakelaw ay aw ye munu blata ka bla aw kerefe marakungu konana ayu sege para mu medi mogoma ayu sege président ministre u sege ministre ay directeur u sege directeur ay duguma mogo sege check maro fo do chenu de ni mama ka duka no ti faso kanu parce que ti ka refe ti fika sigida fe ti kika jamana fe iye nafa nunu na chogo ya nafa nunu dlona to abuken nana aletia ale na ka avantage nana on fana avantage kelen toyi an re fatuka e ma ni mo wula dro ko fama be min soro uga dobola ibo ko roda o ko an bega sara kelen ta an bega ke kelen parce que an be malien ni
de kuma yɛrɛ ye yen de ye keba kuma ye yen de ye nin tun ye kado ye sɔgɔmada in na nin y'an don ka ye tiɲɛ don anw ye degun dɔɔni sɔrɔ an ka machine na an y'a bila an y'a daminɛ retard la an bɛ Jaba Sidibe fo keba a n'a ka baarakɛlaw ka sori Kɛmɛso fo min ye bayi mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ Mamadu Nama Keyita kɔ sɔrɔ ni Kari Jango k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn waleɲuman tigiw an b'u fo fulamuso k'a Sidibe Jaba k'a ni sɔgɔma. Néré, un mot qui résonne comme une promesse. La promesse de raconter la beauté de nos destinations. Pour ce fait, Air Burkina relance un magazine de bord, Néré Magazine. Au sommaire, des reportages captivants qui, portés par les cieux, racontent la beauté de l'Afrique sur nos terres. Néré Magazine de bord Air Burkina, c'est aussi une vitrine publicitaire pour toutes nos entreprises. Contactez-nous. Néré Magazine, de la beauté dans les cieux et sur la terre. Keba Malien minnu bɛ kɔ kan u bɛ se k'a fɔ ko tare ministre min bɛ yen ni o bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kow kunna ale ye bataki bɔ kunungo ka kɛ ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min ni o ye an ka lasigidenso minnu bɛ diɲɛ fɛ ani an ka maa minnu bɛ kɔ kan olu bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na ko yaasa sa ka se ka Mali ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ fɛn ye n'o ye digitalisation ye keba o baara hukumu kɔnɔna sa Général d'armée Assimi Goïta ale ka miirina baw olu bɛ ka lawaleya dɔɔni o baara in na sira fɛ min ye ministre min an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna cɛjan selen n'o ye Ablaye Diop ye ka bɔ ɲɔrɔnkaw fɛ yen a ko ko fɛɛrɛ sɔrɔla dɛ keba lasigidenso minnu b'an bolo min ye baarakɛyɔrɔ minnu b'an tɔgɔ la jamana ni diɲɛ kɔnɔna na olu sigiyɔrɔ minnu bɛ yen sa ale ni olu maaw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na ka taa se ministre so minnu bɛ yen ni an'olu jɛra ka baara kɛ keba administration territoriale b'o o la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ale ka baarakɛyɔrɔ ye ka taa fara ministère de la sécurité Dawudu ka yɔrɔ finance ministre i terikɛ Sanu o ka yɔrɔ Malien minnu bɛ kɔ kan olu ka ministre so n'o o ye an terikɛ kɔrɔ Musa Aga o tɛ de a tɛ kuma fɛ an fana tɛ kuma fɛ dɛ keba a maa yɛrɛ ma a t'an ka téléphone ta a t'an ka message jaabi wa an yɛrɛ ye maa ye a fana ye maa ye o tɛ an terikɛ kɔrɔ Musa Aga Tayer ministre bɛ kunnafoni digo kunna Alhamdu Agi Ilien ani jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw keba olu ye nin fɛɛrɛ in sigi sen kan Assimi ka yamaruya kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira fɛ sa Ablaye Diop ka bataki y'a jira kunungo ko min ye ka se ka fɛɛrɛ sigi bɔlɔlɔ kan min lakananen don a b'a to anw ka lasigidensow min ye an ka kɔnsilaw ye olu bɛ diɲɛ fan o fan sa u ni maliden minnu bɛ yen ani maa wɛrɛ minnu n'olu mago bɛ se Mali sɛbɛnw ma keba an ka kɔnsilaw kɔnɔna na olu na se ka don nin sira in fɛ yaasa ka se k'u ka baaraw kɛ an'u tɔgɔla sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen bugunatigɛw lajɛ ko nka yaasa i ka se ka ye nin kɛnɛ in kan keba fo fɛn damadɔ bɛ yen i ka o kɛ koyi i yɛrɛ bugunatigɛw min ye i ka wolo sɛbɛnw ye i ka dugutaa sɛbɛnw ka taa se i yɛrɛ lakodɔn sɛbɛnw ma ani i b'a fɛ ka dugutaaw kɛ o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ a sanfɛ yaasa baara in ka kɛ ka ɲɛ Ablaye Diop ko ale ka ministre so ani ministre so min bɛ yen bi n'o bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna ka taa se an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ko ma bɔlɔlɔ ko ministre olu bɛɛ lajɛlen de jɛra seba ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan fɛɛrɛ in ale kɔni bɛ tali kɛ sa jamana yɛrɛ a Malien minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔ keba n'o y'a sɔrɔ sa e tun bɛ fo Ɲakura Zana i tɛ yen yɔrɔ dɔn de o ye Umaru Mariko ka dugu ye Baro kɛlɛtigi olu ka dugu ye Ɲakura Zana walima Cɛwulena i tɛ Cɛwulena yɔrɔ dɔn o ye Modibo Sidibew ka dugu ye yan fɔ i la sabu dogolen tun bɛ yen u bɛ ne kɔ kari tile fila in na keba ko bɔlɔlɔ sira fɛ n'i b'a fɛ ka taa kɛnɛ in kan sa k'a daminɛ bi la i bɛ W3 i b'o kɛ i bɛ point kɛ i bɛ diplomasi ka M kɛ ka D kɛ ka C kɛ minuscule la an bɛ tila k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ k'a ye
gouv.ml vitrine keba ni dono kono wa ay yere bitani yere saw ibi dugu dege mali ale lasigiden so munun be bulu bela jelenye iba fe ka fe munun ke ibo ye ika nga fe munun ke yere bo ye mago be fe na say bo ye nga abla job ko ni mamye gele asoro ko ina keba ibe contact.md bar@diplomatie bo kori amna tlaka ni bela jelen bla wula da fe mago ku ye kanye ibo tano asoro ye gele asoro wala bseki de walma iki senfa pripri kata yere ga lasigiden so kata nyini ngali ke ni ye gele asoro bololo sraina keba o ni ne sigira senga sa mali jamana nyema u fe ni mina na ngoni mbabo anga tungaranga ki ka wolo seben go laje ki ka carte nina ko laje ki ka biométrie ko laje ki ka fembela jelenke ka soro ima boy nona ini ka konsila ka sega baraka ka nye nini sira ka famuya ka sigi senga ni ye degumba de bole yi wa ke ba sirai andona ka sogomada ina ha andona ka anya munumunu ka ta nyere dugu do to bi a ngundo nunu yoro do ha ja mali abitade donc ni barai ministre job ko sa ko ni ngoni blaleno asimi alega digitalisation ko kuma min fora no bi sena bi mali kono o digitalisation tono do ni ekeba kanye si malien munu me kokama na mborai amta falia ka ofi falia kunungo miye alaji ketai ale kumbera dugudenw fe sabula falia commune ko ni nyema ya ko bana peu gouvernement akoko alaji ale ka ko latige yani bara bela jelenga sigi sengelenga kunungo falia dugu bela jele bora ka kumbe kabi dugu donda fo dugu ale mangro suba ale jira suba ko la ka uka bunyama sigi ke ayi bara mino kalfale no la ka sego ke ganye anje nyogon bololo sanve télévision sodo ale jaro soranga jego fle la ben kunga voilà Sover Media flebra bela jele mali kono mali koka o bela jele folendo inafo an kunya fa nyona tugumna bi ledi do 10 mars 2025 en flene falia ambe falia dugu dondala inafo an kunya fa nyona tugumna la promesse est une dette falia jeunesse ngania blebeleba mi sigi walasa kana autorité ou décision minta ka falia mairie dissous ninga klaka Eladji Keita no yan doye ko takoke chargé d'expédier les affaires courantes de la commune de Falia Kokoye donc ale kanga nabi Falia dugu konnala en flende Falia dugu dondala au accueil de la o yere nyabala jama bolendo fambela jelefe u ya fo tugum na kube boka Alhaji honoré ka Alhaji kunawulo ka ira ka fo Falia ka o ambebe do dakelen de fe ka bo dakelen de fe donc o yere nyabi jama la tugum na fambe kelendo poussière jama koni bolendo makorobaw bora shifinakaw bora musow bora demsenu bora ladalamow bora conseiller be bora donc kana Alhaji kumbe wertem Sover Media be kenyeba media ani kenyeba media bela jelen ko ni kenenga wala saka sega ni do nyamaya ni mba ira de ka foko Eladji Keita ale ka choix gouvernement fait donc ko ma ke choix gansaye wani mba ira fana ka fo Eladji Keita ni yaye ni jama bade bora ni lawulta jama bade mi bora ka Eladji Keita kumbe ni mba ira kale ma chesir le mbaye aka commune ko la donc amba jigiya ka foko ni joro min tale fle ka kalfama atena dese akoro wa an falia kaw an falia jenou an falia mokorobaw an falia musow an falia demsen nakaw an falia dugutigila kaw an falia kaw bela jele an bena seko ke wala saka Eladji Keita ka demeni bara nununa sabula an woko an ga commune ga nyeta de mole Sover falia Mohamed Keita ale rep meni kenenka anaka chedew u sira ka jamunuta an ga je ka doni flewla Ay musogorbo bi tete
Toro Masa, Mahmoud Souba, Nyani Masa, Mahmoud Souba, Jarfa Fasimo, Mahmoud Dafarwali, Aymar Yamalo Jeta, Tata Kumba, Tata Daba, Tata Salaba, Mukia Koforanya Kana. Yo, Bunatira, Baba Klega Dorobi, Banakum Koforanya Kana. Bismillah Falia, Bismillah Falia. Foli belebeleba be Mohamed Keita anaka cɛdenw ye ka nin ja ninnu ta k'o yiraw la i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na aw yɛrɛ bɔra ka jaw ye aw yɛrɛ bɔra ka jamakulu in ye aw bɔra ka Elhaji Keita ye aw bɔra ka Faliyakaw ka mobilisation ye aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko Elhaji Keita ka nin choix in ka kɛra choix honorable ye jamakulu min bɔlen filɛ nin ye tan nin b'a yira k'a fɔ ko Elhaji Keita ko nin poste in k'a b'a mérité donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka poste in Ala ka tali fanga d'a ma Ala ka a kɛ Faliya ka ɲɛtaga sababu ye. Ayiwa ni ye Faliyakaw ye an bɛ segin ka na Bamako pano n'o ye pano solaire ye ale sigili hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ale musaka min di ka se ka mɔgɔw dɛmɛ an bɛ se k'a yira la sa k'a fɔ sa baara in kɔni bɛ sen na homodialyse mɔgɔw olu ta kɔfɛ min ye commune 4nan kɔnɔna na commune 5nan fana ta tɛmɛnen kɔfɛ sa jamanakuntigi ale ye musaka wɛrɛ di centre odonto n'o filɛ nin ye Bamakɔkura quartier du Fleuve la ko ka se ka yen fana pano 400 keba ani 89 o de sigira senga ye u ko ko a bɛ bɛn sa 575 watt de ma o de kɔni pano sigira nin yɔrɔ in na centre odonto maaw u ka directeur keba ko tile o tile k'olu tun bɛ 400,000 francs de don taji la ko wa ko tun tɛ labɔli kɛ han u kun tɛ se ka baara kɛ n'o ye sisan sa ko min ye waleya in ye énergie o kɔni tun bɛ to k'u dɛmɛ kuma la ka courant d'u ma nka u bɛɛ n'a ta degun tun bɛ yen bibi na sa u ye courant min sɔrɔ ni Ala ni jamanakuntigi sababu 600 kVA keba o de stockage o bɛ u bolo k'a sɔrɔ ni olu ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kun jateminɛ olu kun mago kun bɛ 400 de la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min kɛlen filɛ nin ye ŋɔniba de bɔ olu senna bi koyi sabula degun min tun b'u kan Ala kelen bɛ de tun b'a dɔn keba 400,000 francs par jour forokoni ma to a dogisara la o tun bɛ mun mara sa ko Asimi ko k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn madame le ministre Assa Badialo ale tun b'a kɛnɛ kan min ye professeur Boubacar Ba ye n'o ye odonto yɛrɛ ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ yen kunnafonidilaw fana welela kɛnɛ kan yaasa ka se ka baara kɛ min ye nin ko in ye u ko ko tiɲɛ yɛrɛ la bibi na olu bɛ se ka fɔ alhamdulilayi Assa Badialo k'u ma k'a bɛ min ɲini u fɛ u ka pano in minɛ ka ɲɛ keba nka n'u bɛ taa so fana minɛn bɛ yen ko baara tɛ kɛ o la u ko minɛnw bɛɛ faga ka bɔ pano kan yaasa pano fana bɛ se ka ninakili cogo min na a minɛ cogo min ɲɛ wa a y'a f'u ɲɛna fana keba k'u kana ɲinɛ ko pano bɛ ko de a ye bilasiralikan caman d'u ma minisiri a n'a ka baarakɛla an b'u fo o tɛmɛnen kɔfɛ colonel Assa Badialo ale ni minisiri bɛ kalanko kunna sanayɛlɛ kalanko kunna ni ɲinini n'o ye Burema Kansayi ye u taara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa minnu bɛ kalan kɛ adamadenya tɔbɔtɔli ko hukumu kɔnɔna na olu ka kalanyɔrɔ kura u taara o kurumo karili kɛ baara ninnu kɛra kununko minisiri fila in u bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen ka taa fara INPS directeur kan n'o ye an kɔrɔkɛ Usman Karimu Kulubali Joroka don ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalanso in kɔni min ɲɛ kosɛbɛ sabula min ye kalanso in ye bi ko m'a bila ye nka a ye so kuraw de sɔrɔ bɔlɔn kalanyɔrɔ ɲɛnamaw fana sɔrɔla bɔlɔlɔ matarafa yɔrɔ fana bɛna kɛ min ye amphi belebeleba b'u bolo ye maa 50 bɛ se ka kalan kɛ min kɔnɔ kilasiw fana bɛɛ lajɛlen n'a ka ordinateur o fana bɛ yen kalan in ale kɔni bɛ kɛ maanifiya kan yaasa min ye travailleurs sociaux ye sa olu fana ka donyɔrɔ sɔrɔ u ka faamuyali yɔrɔ sɔrɔ u ka se ka kalan ɲɛnama fana kɛ o kɛnɛ de kɔni tun ye nin ye a ko kurumɔri karila kununko INPS ale jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ ani université min bɛ Bamakɔ yan n'o ye Kurukanfuga ye olu de kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna don yaasa nin baara in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maliyɛn maa 147 o de gɛnna ka bɔ Alizerikaw fɛ cɛ ni muso ni denmisɛnw u bɛɛ lajɛlen kɔni nana alamisa tɛmɛnen Bamakɔkaw fɛ minisiri so min bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna olu kɔni ale ka chef de cabinet u taara u kunbɛn maa minnu nalen filɛ nin sa u kan ka bila yɔrɔ la yanni u k'u taga yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sabula a yirala k'a fɔ ko dɔw b'a la olu ka nali jara u yɛrɛ ye nka maa caman bɛ yen bi olu kɔni nana degun de y'a kɛ sabula a nali ninnu dɔw kɛra kataba 4 ye jɛkulu marafatigi dɔw olu tun b'a fɛ ka taa bi dugu dɔ ka Banɲangara mara la Sansandikaw fɛ yen min ye Dana Amasagu maaw ye olu kɔni ye wulikajɔ in bali pewu waleya in kɛra kari tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 waati Bamanci jɛkulu ninnu kɔni u balilen a yira sa k'a fɔ ko min ye Dana Amasagu maaw ye kɛlɛ in ganna kosɛbɛ
u yɛrɛ ka maa 2 o tora la sabula dugu jukɔrɔ mugu dɔ kun donna o wulila ni olu ye dugu y'a yira sa k'a fɔ ko cɛnni dɔw fana kɛra nin bɛ waati damadɔ bɔ sa armée yɛrɛ kɔni bɛ wuli ka jɔ la Baɲaŋara n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka kisi cogo min na yaasa ka kɛlɛkɛcɛw k'olu labɔ an ka kokɔrɔw kalama min ye jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni ye ekɔliden minnu bɛ yen n'u tun bɛ kalan na nin waati in na n'o ye sous-lieutenants ye olu fara ɲɔgɔn kan sa a 46e bɔko 46 na olu de fara ɲɔgɔn kan n'o ye sous-officiers sous-lieutenants ye Burama Sumano k'ale wele an ka jamana a kun sinsinnen don mun kan mun kun b'an bolo an ka taabolow la ka se ka na o ɲɛfɔ u ɲɛna kalanso min bɛ yen sa n'o o ye kalanso min tɔgɔ dalen don Amadu Ture la n'u b'a wele ko Gandi Burama Sumano ni kalanden ninnu sɔrɔdasi ninnu u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka ɲɛfɔli k'u ye an ka tabiya n'an ka taabolo n'an ka maanifinya kɛcogo bɛɛ lajɛlen na kɛlɛbolo sigicogo kɛlɛw kɛcogo adamadenya yɛrɛ taa ni n'a sigili kɛcogo cɛfɔ ni kan bɛ baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ min ye waleya in ye sa séminaire yɛrɛ coordinateur n'o ye colonel Musa Koyita ye a ye foli ta n'u ka taga ɲɛsin sous-lieutenant ninnu ma a ko nin na dɔ fara u ka dɔnniya n'u ka dɔntaw ka jamana ale tariku la kosɛbɛ sɔrɔdasiya kɔni hukumu kɔnɔna fana nin kalan in bɛ kɛ nka ka na ɲɛŋɔɲɛ ka garisigɛ sɔrɔ n'u ma k'a ta ɲɔgɔn da ko foli k'u b'o kɛ Burama Sumano ye u ka lieutenant olu tɔgɔ la sa Fatumata Keyita ale min ye directeur de matériel hydrocarbures ye fana ale fana ye foli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ sa ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen keba ko nin ka fisa kosɛbɛ sabula nin b'a to sɔrɔdasikɛ a bɛ bɔ jamana kalama a b'a tariku dɔn a b'a dɔn k'a fɔ min ni min tun bɛ yen ka kɔn bi ɲɛ k'a yɛrɛ ni la min kura ye ka se ka kɛ kɛlɛkɛcɛ farin ye hali n'o y'a sɔrɔ bi na min ye sɔrɔdasilakaw ye u kɔni tun bɛ nin kɛlɛ in kɛ nka u tun bɛ nin baara in kɛ nka ka dɔ fara ko kan ka tila ka masakɛbaw fana ka baabu bɔ u ye Burama Sumano ale fana bɛ fo la kosɛbɛ nin waleya in ale kɛcogo ɲuman na tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin y'anw ka laɲini dɔ ye han on s'en demande ça minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ko farikolo ɲɛnajɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ fɔ ma état généraux k'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na o labɛnw bɛ sen na minisiri jɛkulu min sigira sen kan sa ka se ka baara in labɛn ale ni olu ye ɲɔgɔn ye kunun fédération minnu bɛ yen sa n'o ye athlètes ye ka taa fara entraîneurs kan farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔbaw ni a ma mafalenw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen bɛna wele minisiri kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen na ye kɛnɛ in kan maa minnu bɛ yen fana ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaabaw y'u ye fédération ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen ka maa bɛ kɛnɛ kan waleya in kɛkun ye sa ka bɛnkan sɔrɔ sɛbɛn belebeleba minnu bɛ yen ni baara bɛna taa k'o kan u ni minisiriw ka ɲɔgɔn ta o la Abdul Kasim Fɔnba y'a yira u bɛɛ lajɛlen na sa ko jamana ɲɛmaa ale ka laɲini ye min ye Mali farikolo ɲɛnajɛ ka bɔ tancogo la ɲɛmaa tilennenw laadiriw ka sɔrɔ ka se ka farikolo ɲɛnajɛ mara ka farikolo ɲɛnajɛ baara kɛ Mali ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ an ka sifin n'an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen bi na olu bɛ se seko ni dɔnko minnu na nin ko ninnu na olu bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ka kɛ tabiya ka kɛ maa ɲɛnɛmaw ye lakana ladegeba minnu bɛ yen n'u b'o la olu ka se ka kɛ misali y'u bolo fana ka se ka baara ɲɛ dege u la kosɛbɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sɔrɔ ko bɛ taa sira min fɛ a bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ka kɛ n'an ka maanifinya n'an ka tabiyaw ye k'olu bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko ɲɛbila baara min kɛlen filɛ nin o y'ale wasa yanni jɛrɛ in ale don cɛ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira aw ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 tɛ yan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔrɔ ɲuman kan sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara ye passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin